1er septembre, j'ai décidé d'aller à Dakar. Et initialement, c'était 3 mois à Dakar pour faire une formation de 3 mois à Dakar. Maintenant, il y a une Dakar, où déjà qu'il y a une séquence de tourner pour une chaîne privée, nous et BFMI. BFM ko umma ko be yere wolo ka image la yere wolo bla di kafo ya e kafo yere wolo be e reçu de nofe yere wolo be franci ka takali ko yere wolo bo o pour la yala maliki be se ka nunu ka tugu nofe ka se ka reportage ku nofe ku ka image ku ka manifestation anu fene u ka kinga tay jumay yi franci takali ko fe olu ka hay mirina tay jumay franci takali ko fe ani fene u ka kinga tay jumay reçu la kan nalla malla ani fene u y'a fɔ ɲɛna k'u y'a ye fene parce que première conférence fɔlɔ min kɛra ka se ka Wagner ko yɛrɛ fɔ Mali kɔnɔ o kɛra yɛrɛwolo de donc u y'a ye k'a fɔ yɛrɛwolo est pour la présence de Wagner k'u ɲininka fene yala Russie walima Wagner u ka hakilinata ye jumɛn a la donc ko ne bɛ se k'o reportage kɛ a donna n ye n ka téléphone ta n ye Ben wele ko Ben n bɛ se ka reportage kɛ aw ka mouvement kan aw ka kuntilenata ye jumɛn ye comme aw bɛ Faransi contre la aw kilata ye jumɛn ye Faransi tagara an bɛ don min na ko bi maintenant aw ka perspective jumɛn c'est à dire aw ka n t'a dɔn n bɛ perspective fɔ cogo min na bamanankan na c'est à dire voilà aw ka fɛɛrɛ ye jumɛn ye Faransi tagalen kɔfɛ ani fɛnɛ comme aw bɛ Russie ka pour la aw ka Russie ka fɛn fɛnɛ aw ni Russie ka collaboration ani fɛnɛ aw bɛ fɛ Russie ka na aw ka mun de kɛ aw kilata ye jumɛn o la Ben a donné son cutis et Ben m'a donné le programme en disant Malik ni do ina an bɛ k'an ka QG la ni do ina an bɛ meeting la ni yɔrɔ in na ni quartier in na ni do ina an kan ka caravane kɛ ka bɔ nin yɔrɔ la ka taa nin yɔrɔ la j'ai dit ok Ben on va couvrir ça an b'o image ta après an bɛ sɔrɔ ka aw yɛrɛ ɲininka aw ka image c'est-à-dire aw kilataw la et en ce jour là maintenant u ye mɔgɔ damadɔ min désigné n'olu sɔnna ka interview d'a ma aw yɛrɛ y'olu ye BFM ka interview reportage la et nous en tant que médias les journalistes reporters d'images on peut image tourner ka séquence de tourner i bɛ taa sɔrɔ séquence dɔ bɛ i b'a tourner bi san fila san saba san tan ɲinan kɔfɛ a image kelen bɛ tourner utiliser reportage dɔ kɔnɔ bien sûr mais o kɔrɔ b'a yira k'a fɔ ko e de y'o a tourner reportage kɔnɔ k'e de don wa ka mais m'o yɔrɔnin permettre oui n'i ye maa wɛrɛ ka image ta ka don reportage la très généralement i b'a ye mɔgɔ b'a sɛbɛn ko image d'archive voilà image d'archive en plus aussi a tigilamɔgɔ tɔgɔ bɛ cité ne bɛna exemple dɔrɔn ne ka film na ne ye film kɛ l'espace violent oui Dawa l'appel à Dieu mɔgɔ bɛ se ka taa YouTube sanfɛ walima ka taa taper Google sanfɛ Dawa l'appel à Dieu ne ka film documentaire la ne ye yada ka image dɔ utiliser n ka film documentaire kɔnɔ ne Ortem ka image Ortem i bɛ ka interview don min na misiba la n'o bɛ ka kuma a yɔrɔ kan fo i bɛ ka bɛ ka fɔ ko nous sommes dans un pays la religion malikite ne y'o utiliser o mais est-ce que an bɛ se k'a fɔ ko non ko ne ka documentaire ko Ortem de y'a kɛ wa ne y'a de y'a ka image kɔrɔ minnu utiliser est-ce que an bɛ se k'a fɔ ko non ko o waati la maa min y'o filmer Gao fɛn na olu de ye ne ka documentaire kɛ wa o yɛrɛ bɛɛ lajɛlen ka bɔ yen Sadio an ka ministre de défense ka image bɛ yen nɔ f'a ka lakana b'a kana f'a y'a kɔrɔta a tigɛ kɔrɔta image la c'est comme a bɛ ka fɔ photographe k'i kana photo ta ne de y'o image ta ministre de défense la mais o photo in bɛ ka utiliser article joli la a photo in bɛ ka utiliser vidéo joli la est-ce que o tigilamɔgɔ b'a fɔ ko non comme Maliki tɔgɔ b'a kan Maliki de ka reportage la pour k'o t'o fɔ a caman bɛ yen u b'a fɔ ko non ko BFM ka reportage ni fɛn fɛn kɛra ko Maliki de y'a kɛ mais a caman bɛ yen i bɛ t'u ka photo profil lajɛ i bɛ t'a sɔrɔ image b'o la Maliki ka image ta le Maliki tɔgɔ sɛbɛn b'a image kɛrɛfɛ mais pourquoi o t'a fɔ ko Maliki ka image de y'o ye donc u y'o ye dɔrɔn ah oui fɛn fɛn kɛra gosi Maliki de bɛ yan nɔ ka Faransi ka Mali armée fɛngɛ ne de bɛ taa terrain kan hali ne taara Gao don min na ne ko Tombouctou don min na Faransi bɛ ka armée basée di Mali armée de l'air ma don min na parce que le chef d'état-major de l'armée de l'air le Diarra il était là-bas moi j'étais là-bas j'ai fait des images j'ai fait des reportages à Tombouctou à Tombouctou là-bas ne ye micro jɔ mɔgɔ o mɔgɔ da la yen nɔ o bɛɛ ko ne ma ko qu'il déplore le départ de Barkhane il dit n ko tiɲɛna ne mago bɛ mɔgɔ la mun bɛ se k'a fɔ tiɲɛna Barkhane tagali diyara an ye
juste pour avoir, c'est-à-dire équilibre dans le reportage à Pékin et Bangladesh. À Dona, ne signe qu'à votre Tombouctou. Tu n'as pas ma codronie, ma forflam le Kibili Dameli. Natlobana, Kibili Dameli, Natlobana, Abseka, Seventia. Il y a des Kibili Dameli, moi qui vient Botoflen Tombouctou, ni reportage donc ne pas caricaturer la Tombouctou. Mais moi, Ningara, no, Demseni Faramuso, quand à Saint-Fait, Ninga, Beko Kotiena, qui déplore le départ de Barkhane. Olu bɛ fɛ Barkhane ka to Tombouctou mun ne mago bɛ maa la maa mun bɛ yen nɔ ne y'a sɔrɔ o fana bɛ se k'a fɔ Barkhane tagali diyar'u ye a taara diyara ye ko min na u ka se k'o fɔ mun ne y'i ye bɔlɔlɔ sanfɛ toi tu es contre la présence des forces étrangères surtout les forces françaises au Mali donc yala i bɛ se ka interview ja Kibili ye rendez-vous di ne ma Sheraton de da la n taara ka Kibili ɲininka ale y'a ta fɔ o kɔfɛ maa minnu sigilen bɛ Sheraton da la n'o ye lafasila minnu bɛ yen nɔ ani kapsudɛrɛla minnu bɛ yen ko ne y'a sɔrɔ n bɛ se k'olu dɔw fana hakilinata sɔrɔ olu fɛn fɛn kumana olu fana ni Kibili ka kuntilenna ye kelen k'a fɔ ko ils sont pour le départ donc pour avoir de l'équilibre pour que ne ka reportage la n ka se ka équilibre sɔrɔ a kɔnɔ donc pour bɛ yen contre bɛ yen k'u fila da ɲɔgɔn ma c'est comme ça j'ai fait mon reportage pour envoyer et on me traite de dire que oui ne bɛ fɛ ka ne bɛ fɛ o kɛ ne bɛ bɔ Gawo reportage monter ngo Tombouctou disons Tombouctou ko wɛrɛ ko ko ils sont pas d'accord avec le départ de Barkhane jɔn bɛ se k'an bali parce que n ye mɔgɔ minnu ɲininka u sɔrɔ u jɛra n'a ye u ka image tigɛ mɔgɔ dɔ ne donc du coup ko bɛɛ lajɛlen ye fɛn o fɛn bɛ kɛ M5 ka fɛn kɛra image fɛn kɛra ni mɔgɔw bɛ kule image a dun ka a image fɛn a bɛɛ utilisé par les médias étrangers médias étrangers tɛ mun ma ne ka image utiliser M5 ka wagati mais pourquoi o wagati u b'a fɔ ko Maliki saralen don Élysée pour ka image bila ka taga les médias étrangers pourquoi o m'o fɔ donc c'est pour cela k'a f'i ɲɛna dɔrɔn bi ne ma bɔ Mali kɔnɔ parce que tout simplement ko nin bɛ yen nɔ ko je me reproche k'a fɔ ne Maliki b'a fɔ ko fɛn dɔ bɛ yen nɔ ko n bɛ ka n sigalen don n yɛrɛ la o la n bɔra Mali kɔnɔ n ye fɛn minnu fɔ parce que tout simplement ma sécurité n'était pas assurée. Donc tu confirmes aussi que documentaire min fɔra ko Wagner ko i y'a kɛ k'a di pour que ka Mali tɔgɔ tiɲɛ o t'i nɔfɛ ye. Mais c'est o jɛlen don même télévision so min yɛrɛ y'a bɔ o bɔra k'a préciser ne ye baara min k'a kɔnɔ c'est ne ma ne c'est à dire problème yɔrɔ min na n bɛ n'o f'i ɲɛna c'est pour cela ala kira ko ale salasɔn komi an tɛ wajulu la mais ala kira ko ale salasɔn kan tɛ i tɛ fara nkalon tigɛ fo ala k'a sɛbɛn a yɔrɔ k'a fɔ ko nin ye nkalon tigɛla ye i y'a faamuya wa n t'a fɔ ko Mali k'i tɛ nkalon tigɛ parce que mɔgɔ si tɛ yen nɔ peut-être que souvent i bɛ se ka fili mais j'ai été très clair yanni BFM yɛrɛ ka bɔ k'a fɔ k'a sɛbɛntiya yanni maa wɛrɛ ka bɔ k'a sɛbɛntiya j'ai été très clair o j'ai dit ni n'a tun jan tuma ko non ne ma nin si tiɲɛ ninnu fila nin tɔgɔ min filɛ Maliki Konate tɔgɔ ye ne kelen dɔrɔn na ne bɛ se ka ko ayi ko ne tɛ mais je suis sorti ne de fɔlɔ bɔra n ko BFM ka fɛn in na reportage in na nin image Maliki y'a image don nin o tɛ ne ta ye mais BFM yɛrɛ bɔra k'o sɛbɛntiya. Mais au kɔfɛ Mali o don wɛrɛ an ye dɔ ye sɛgɛ dɔ bila nɛgɛ sanfɛ o kɔfɛ fɛnɛ bɛɛ nin yɛrɛ bɔra k'a sɛbɛntiya bɛɛ nin yɛrɛ n'o ye yɛrɛ wolo yɛrɛ ɲɛmaa ye o yɛrɛ bɔra k'a sɛbɛntiya ko tiɲɛ don yanni a ka tourner Maliki ye n wele a y'a fɔ fɛnɛ ko bi la ko tɛ Maliki bɛ image tourner yɛrɛ wolo ye c'est-à-dire a ma se n k'o yɔrɔ dɔw fɔ bɛɛ nin yɛrɛ fɔ olu bɛ journaliste tɔw wele u bɛ wari de d'u ma. Mais il dit que Malik n'a jamais pris de l'argent, il vient faire son boulot et rentre. Ouais. Donc, ne t'a dɔn o tigilamɔgɔw n'o bɛɛ lajɛlen kɔfɛ ni maaw bɛ tila tuguni parce que dɔwɛrɛ tɛ dɛ an ka Maliki mankutu tiɲɛ an ka Maliki ka image tiɲɛ maaw bɛ komi Maliki bɛ tan cogo la an ka Maliki ka ko ban mais Maliki ka ko bɛ Ala de bolo mɔgɔ tɛ se k'o ban o mɔgɔ si. Ni ala ko o de bɛ ala kira ko ale salatu salam ko ni diɲɛ bɛɛ jɛra k'a fɔ k'u bɛ kojugu k'i la ni ala ma jɛn u tɛ se wa n'u bɛɛ jɛra fɛnɛ k'u bɛ hɛrɛ k'i ye ni ala ma jɛn u tɛ se donc tout simplement k'a f'i ɲɛna dɔrɔn nin fɛn min filɛ nin ye mankutu tiɲɛ don o mankutu tiɲɛ in tɛna to k'a fɔ ko n bɛ n ka baara dabila parce que ni ka baara fɛnɛ hukumu kɔnɔ a kɛra cogo cogo ni yɛlɛnna maaw sen kan maaw b'i filɛ maa sugu dɔw o b'a k'i mankutu tiɲɛ donc i bɛ continuer k'i ka baara kɛ donc ne bɔra Mali kɔnɔ k'an ka sécurité maintenir cogo min na n ka se ka to n ka sécurité kɔnɔna cogo min na n ka continuer ka baara kɛ ni don min na ne y'a ye k'a fɔ basigi nana ne y'a ye k'a fɔ tiɲɛna n bɛ se ka segin k'an ka baara kɛ basigi kɔnɔna na n bɛ segin. D'accord. Alors Mali Konate. Oui. Voilà, an y'a ye lajɛ dɔ kɛra Faransi kɔsɛ na ma mɛn kosɛbɛ. Oui. Kuma kun ka ɲi ka di journaliste ma.
an y'a ye sɛbɛn dɔ bɔra i tɔgɔ b'a la mais a sɛbɛn dɔ ko Maliki ye min ye documentaire dɔ dilan Wagner kan an y'a ye après sɛbɛn wɛrɛ tila ka bila a bɛ n'a fɔ fɔlɔ min kun bilala a bɛ n'a fɔ dɔ kun ye sɛbɛn dɔ fara o kan o filanan min bilala a sɛbɛn dɔ Malik Konate journaliste malien yala fɔlɔ min bilala o de ye tiɲɛ ye wa filanan min tila ka bila o de ye tiɲɛ ye. Bon arabe ne ma dɔwɛrɛ tɛ maa minnu ye o sɛbɛn bila ni mɔgɔ minnu taara ka taa o site sanfɛ n'o ye syndicat national des journalistes an'u ye mun ye an'u ye capture min réseau kan est-ce que fila dɔ kelen don wa fila ye kelen ye wa o tɛ kelen ye donc mun bɛ site kan nin ye karisa nin ye nin syndicat national des journalistes olu ka site sanfɛla la a sɛbɛnnen don Malik Konate journaliste malien documentariste. Maintenant, ni mamu capture wɛrɛ kɛ ka t'o partager aw ɲɛkɔrɔ yen fɛ c'est comme maa minnu b'a fɔ bibi na ko Élysée bɛ wari de di ne ma ka ne sara après vous venez a ka bɔ hakili ma. maintenant e bɛ ka mun fɔ nin ye k'aw tila ka dɔwɛrɛ ye a' ye taa o site sanfɛ a ka taa site communiqué kalan a k'a lajɛ mun de sɛbɛnnen bɛ yen o ne ka kuma a ma se ne k'an yɛrɛ kuma k'a fɔ ko n bɛ yɛrɛ diya i bɛ taa o de lajɛ k'a lajɛ mun de sɛbɛnnen bɛ yen. Et au bel âge de l'encontre, ne kuma ta don syndicat national la mbura intra France 24 ka sanfɛ je crois que maaw ye na mais parce que ne yɛrɛ tun bolo maa dɔw yɛrɛ y'a vidéo ta ka partager ka Maliki neni ka Maliki buruja des trucs comme ça ne yɛrɛ tun bolo ko tigilamɔgɔw tɛ France 24 lajɛ parce que o tigilamɔgɔw France 24 tɛ dɔwɛrɛ fɔ ni nkalontigɛ kɛ mais apparemment olu yɛrɛ bɛ France 24 lajɛ ka tɛmɛ ne yɛrɛ kan parce que hali ne filɛ nin yɔrɔ min na yan na France yan ne tɛ France 24 lajɛ. Donc du coup cela veut dire que olu yɛrɛ ka utiliser d'information au France 24 de. Donc, à faudront tout simplement au mouflenier. Voilà. Donc, au mouflenier, c'est à Foko, il y a un petit dans le santé. D'accord. Il y a une vérification, mais oui. Donc, à matin, il faut qu'on me beaucoup, il faut qu'on me démentit, ou à devoir faire. Après, il y a un petit santé. Il y a des cours, il y a des photo tellement publié qui est là. Quand on permis sur quel coca le méga cabe Abidjan. Ok là. Afora quand la ministre de l'énergie et de l'eau tara Abidjan. Ok là. Vidéo de Kanabora Karim Borako il y a pas de Maliens fait. Mais au bel âge de réseaux quand même c'est des manipulations. On veut manipuler des camarades qui les nakam. Quand nos doma ou qu'on a monté tient. Mais c'est là ça. Sur quel time ça veut dire qu'on a signé avec un réseau famille. Faut donc il y a une vidéo que a vidéo dont la il sur des c'est mon bas kemen fla de à la guerre. A donc la il sur ma banani de a vidéo partagée. Mais on croit pas que tu es noir. Aïe. Sur quel thème Bamako wa? Avec Bamako. Est-ce que tu as Abidjan? Aïe. Photo me partager nous ka photo mira ko sugar le ko o bra ira ka bo sugar plein commande Abidjan. Photo kono te wa. Abola contexte kono. Photo kono te wa. Oui, wa ba contexte. Est-ce que partager li ba ira ka ko non ko tieno ko sugar de Abidjan wa. Donc pour te donner, c'est-à-dire qu'il y a réponse dans le dimanche, maman au capturer, au partager, qu'à Foko, Maliki Flène, qu'à faire hauteur de tant, ou qu'à réponse Flène, il volonne. D'accord. C'est des manipulateurs. C'est des manipulateurs, c'est des gens qui veulent juste terminer l'image de quelqu'un. Moi, mon bé, qu'à Foko, qu'à Moro, qu'à salon, qu'à tout non fait. Maman béni à ce qu'à Foko, qu'à Moro, qu'à Mangoutou tient. Maman béni à ce qu'à Foko, ou vous, au lieu de dormir là. Au bout d'un yé mou beignet au bout à travailler la même monnaie que comme la casse c'est un niveau là. Comme on m'a dit à bien cassero, on me semble que comme la casse avec passe à ma canne blanc on crée. Mais nous le faisons à la de Maomako. Wal ma cafoni ti ama photo na ni Maomako ni ala ko ka be Maomala ela ni ko la diere de biji. C'est clair. Mais c'est mon chiko. C'est mon ko. Ni na mo buruja itna ne ka ko mboli plan ko vidéo ke ka mo buruja. Ni ko bekera. Do yen ni do yi fem bela jele fo kan bara mo ni mais idela kan boto vidéo la ka fo ko ma tigla mo ka fo ka ta to ma ka fo ka ta play ni ka fo ko me do ak moi oui parce que pour moi c'est temps de perdu do perte de temps do parce que ne be sa ta tanye fait ne ta be no kono ko ta ko segin tene ko quoi ko segin tene kono quoi donc tout simplement ni ay ka fo ni ne ba mo do wure to fo karta une forma il ta so journal si do nyinga walma ma do nyinga aniko me bo karta une fo te tien ne dain do ne te dora ke on te dora ay mu fodo ma foto tien la ninga prévu ka fa ay mu foto tien maintenant on le be bongo to ni ko ire fanye maligi adon ta on le be maligi don maligi tout donné on be ho ha la maligi adon ta maligi tout donné on le be maligi don oui maligi don tout dit ouais maligi dona ka barade o
pourquoi on va faire ne ma ta mo si te ki jawa ko maliki journaliste o le ne bara la ka fo ko maliki journaliste sari fendo be no c'est pour ça que amandi nga kuma do ka kuma dula parce que akana ke mawo nyina ki wasiro parce que on ya damina on ba damina de la fois on ma fouille que journaliste domine ko fouille Morobe Mali ko l'autre jour question président ngo Morobe Mali ko ka journaliste a sari ala on trouve ne o chevila Obe Mali ko nay oui obuga ko journaliste a bara feneke wa olu mo ne fene de conseil di on maka on blatera donc olu ma on blatera on bo sere on ga clé bena clé ma o réseaux sociaux clé o kera so bi na on y fait que avec donc rapidement ouais et ne ka côté kera rom ne parce que réseaux sociaux ka bollo central il bita so ka fo na so donner no kachaya mo chama ben suis o de ya tout simplement mo chama ben don oui sur le journaliste talent chama mal oui journaliste be mal la comme ya photo na lete so ou so civil la tari ou singol do al tout so la mais comme ya photo na nyala de to di mamuma aba do ma quoi Bibi na moko comme les journalistes maliens oui je ne suis pas le seul journaliste malien oui mais tout simplement parce que les réseaux sociaux ça fait on donne nos odia to maou yem don o de neka différencier dron ma don che sinon kan fele wa anifele maou bra n'intente il est organisation fêtière famille malna na de forme les organisations fêtières de la presse anyema FNFB ou bien mo FNFB il tout FNFB ou bien mon effort ni ko me tuum na ta malik on sadi anyu ga communiquer à wakati o Banjugu Dante le président de la maison de la presse asina tu galo no faki nyetu ko maliki do ka foka ba nyetu ko ata nyetu wala mo ba ayre ba photo na ata sadi il n'a pas de ta langue dans ta poche ayi fami ya ba fotino awati la mo ya communiquer o abura ka penchama fo donc tout simplement ka fo mo ina dro ni mon fleni ni mon tout mais ka c'est atete takla mais exemple da atete ala ka hinala amina bi atete be bon maliko domina kata Dakar mon était ma femme atama flama ay kidal fere déjà aya papier signé kidal gram franchement ama fo wa atete mali armée ka position di rebelu ma to na ka rebelu fo ma fo wa atete mali tla o ma fo wa atite mali ci o ma fo mali juguro mali ennemi no ni dema fo wa atite be tari pour la domina mo ma tiga ma date de nyeka wa atite bora del de kra to na atite ka do avion na ta Dakar o ma kewa okera asigina domina kra chugodi akumena asigina domina ne trari pour la ne njoari pour la atite bora avion date do mo krina ne mali ni ko ka kiringa boka bi nyetu le atite ka antene ibeka ka dala atite donner ibeka ka ro la denso mo dolme bouton da aya fo ibeka ka bo ko atite ka dum o fora ka ya fo ibeka ina ka bo atite ka dum mais 2013 2012 atite bita watina beya ye mukera d'accord ibeka bina fangala o domina beya ye mukera anyona de l'élection marquée malikono 76%. Ok, mais à la bana chodi. Akuma klaga cha. Atite kala bana chodi. Atite ka sutrali kira chona maliko na bise ka irana al dine kunda. Ka fo dine karamo kunda. Jonga sutrali kira ti maliko no. No kon tare debi ne wola mbangira domina. Kana bla bila wa ni ngali feneke. Ma jume be no ka fo kumuka sutrali kira ti to la maliko no. Atite ka sutrali kira to gomna. Maleo de bola ka jagoya mo kan ko tika sutoal rakete to la ko faka keta asuma bo dikon para la kanake ka boulevard la munu ka tlaka tingwa sutoal do bema yewa okera le 15 juin de mois fatitema okera woko son no reforma mamu ko do bena ko mali to ko ni kanga ni tadi ere de ce qui m'a déprimé wala dit moi j'ai la conscience tranquille ni ay ka fo ide tembe digila wala ni ay kapo ko feno be ko obise ki toro wato ere ba do yo kam ke man manike mais moi j'ai la conscience tranquille ça ne me fait ni chaud à te digina à te fouetina et ni froid mamu brande ni nga usanu yo parce que tout nenu tout do ya wan tout don fene bon oubra nini oubra ntoko cheka mungu tien na la be tien de non
Le prophète paix alayhi salatu salam a islamé dit. Le prophète paix alayhi salatu salam ala ka jebama. Le prophète a bora ka dugula bola ka ba dugula ka ta Medina. okera amakewa parce que aka dugula denw yu bala parce que a bɛ ka mun fɔ dugula denw ko t'olu hakilina ta ye a bɔra ka dugula ka ta Medina a ye tentative fɔlɔ kɛ tentative fɔlɔ la k'a bɛ segin ka taga ka dugu la fa dugu la u y'u ban k'a tɛ don ala ko a ma k'a k'a kun di non c'est-à-dire an ba isa ko a ma a k'a kun di parce que sababu tun ko diyagoya ni k'u bɛ dun mais a fɔra k'a k'a kun di a y'a kun di sababu kun du seginna nka a yɛrɛ fa dugu de don mais après a tila ka segin ka taa a ma don wa ne Mali Konate ne ye jɔn ye ko nin bɛ digi ne na déjà que ne bɔra an ka dugu la parce que tout simplement maa dɔw ko k'u bɛ dankari kɛ n ka ɲɛnamaya la pour me mettre en sécurité donc ne ye jɔn ye k'u bɛ digi ne la voilà donc du coup k'a f'i ɲɛna dɔrɔn tout simplement ni fɛn min filɛ nin ye a tɛ foyi kɛ ne na quoi en quelque sorte au contraire a bɛ courage de di yan a bɛ énergie de di yan cogo min na n ka continuer n ka baara fɛ n'Ala sɔnna ma don min na n'u nana ko Maliki ye nin fɔ prévu filɛ nin ye a ye nkalon tigɛ à ce moment, ces jours-là, on verra ce qu'il y a lieu de faire. Oui. Mais tout simplement, Mali qui commande, Mali qui imagine des mandats à l'état. C'est pour le capot. On continue à faire quoi. Le Mali continue toujours d'avancer. Mali Konate, yala na kumabila Mali Konawa. Na donte na le dom na kopi. Ne ya fina na dom na ni galon tigaye. Na donte na le dom na kopi. Wati na me muka kuma fe wati na mbe franci du golo sanfɛ. Mais me franci ni Dakar cɛ. Donc ni ko basira ali bisuina k'a fɔ ko tiɲɛni yɛrɛ la Maliki i ka sécurité ka se ka sécurité mais ne tɛ k'a fɔ ko ni personnalité wɛ mais maa minnu bɛ ka menacer ka se k'a yiru la k'a fɔ jamana kɔnɔden bɛɛ ni lakana ka kan et maa minnu bɛ ka kumakan fɔ an b'i faga an bɛ nin k'i la tancogo la k'olu bila c'est à dire jamana ni sariya mun ka kan u ka k'u la Maliki b'a fɔ ko il est en sécurité en ce moment il va rentrer parce que ne fɛnɛ somɔgɔw de bɛ ne na o. dɔw wɛrɛ tɛ o maa minnu b'a f'i ɲɛna na ni site de réponse ne taara sisan n'u ye ne faga mun bɛ kɛ a bɛ sɛbɛnni kelen dɔrɔn kɛ a bɛ ne photo bila ko vraiment paix à son âme Ala ka hinɛ a la mais condoléances a banna sɛbɛnni kelen kɔfɛ a bɛ ɲinɛ ne kɔ mais ne somɔgɔw nun. Oui. Donc c'est tout simplement pour dire ne y'a f'i ɲɛna seginiden kelen bɛ na n ye nkalon tigɛ n bɛ se ka segin hali sini na n y'o f'i ɲɛna ni garantie dira ne ma hali sini na bɛɛ i bɛ ne Mali kɔnɔ. n'Ala sɔnna Maliki. Maliki an b'i fo ni ne tun b'an bolo bi. Voilà, an bɛ yɛrɛ fɛnɛ fo. I ni baraji. Merci beaucoup, merci vraiment. Ala ko basi. An bɛ somɔgɔw bɛɛ lajɛlen fo. Merci. U b'a mɛn i ni baraji. Merci beaucoup. Merci.